Amène un dado sujet minabi oui journée actualité abara ka fe ko bi ko ne femi actualité abuna kosobe femi Niger président ale sera mallayano abura malla wulade na nge kan tan anduru wati ki kunda Burkina kan asira Burkina fana ani femi capitaine olu fana nyoy o fana temelen ko fe ka damne bi no novembre kalo kle mo ni sabay ka taga fo kalo kura kle folo no décembre kalo kle folo Mali Burkina Niger u farla ɲɔgɔn kan ko bolono bila sɛbɛn min na n'o ye charte de l'État ko groupement olu kan ka baaraba dɔw kɛ nin kɔnɔna la donc délégation ninnu caman nana o kɔnɔna la fɛn min Burkina fana ye o premier ministre n'o ye Apollinaire ale fana bɛ an fɛ Bamako yan nin waati na fɛn min salon dɔ bɛ ka kɛ Seko ani Dongo kun kan Burkina ye invité d'honneur ye ale fana ni ministre 12 olu nana nalen don Mali la nin waati na o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min an ka finitigilakaw ye olu kɔni communiqué kɛ bi k'a fɔ k'u ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min u ye jɔ fili jɔ fana k'a ye jɛgɛw minɛ u ye tiɲɛni don terroriste kun o fana communiqué bɛ an b'o kɔnɔ kuma di aw ma inshallah donc ninnu de ye an ka baro ye n'an tilala i n'a fɔ kunun an y'a kɛ cogo min na bi fana an bɛ téléphone labila aw ye walasa minnu bɛ fɛ ka dakurunya fila fɔ kɛra conseil a kɛra intervention sugu minnu bɛ fɛ ka dakurunya fila fɔ walasa a fana kana to ka kɛ lamɛnni te interaction bɛ se ka kɛ cogo min na an ka to ka baro kɛ a dɔ la aw fana i b'a sɔrɔ fɛn b'a bolo ka fɔ jamana mago bɛ min na anw fana mago bɛ min na n'aw sera k'a fɛla ta fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka caman lafiya donc nin de b'an bolo bi comme sujet vidéo an b'a ɲini aw fɛ aw ka a partager kosɛbɛ aw ka carin kosɛbɛ an bɛ an dɛmɛbagaw ni an kɔkɔrɔdɔnbagaw ni an ka partenaires an b'u fɔ kosɛbɛ Cherif Thiame Haidara kabako furatigi tension, diabète, furudimi, impuissance sexuelle. Bana o bana de bɛ yen nɔ k'o ye aw degun a ye aw tɔɔrɔ a ye aw kamana gan aw ma se ka fura sɔrɔ la a ye wulikajɔ caman kɛ aw ma se ka fura sɔrɔ la a ye wuli ka se Cherif Thiame Haidara a n'a ka mɔgɔw ma a ka ca Ala fɛ fura a ɲuman a bɛ sɔrɔ aw bolo wa a ka bana fana ni Ala sɔnna ma a fiɲɛ bɛ bɔ n'aw mɔgɔw b'u la u ka téléphone ye 70 08 04 08 n'a ye nin numéro wele fɛn min Cherif Thiame Haidara ka mɔgɔ ye an n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bana fura a bɛ solution sɔrɔ la o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen aw minnu bɛ Belgique aw minnu bɛ Canada aw minnu bɛ Espagne aw minnu bɛ États-Unis aw minnu bɛ Irlande aw minnu bɛ Angleterre tare ni kibaruya duman ye ka da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan aw bɛ se ka aw to aw ka sigiyɔrɔ la sisan ka wari ci ka na Mali la anw b'a ta Orange Money la k'a sɔrɔ aw ma fɛɛrɛ bɔ a ma kɛ ni degun ye aw ma teliya kɔnɔna na lakana kɔnɔna na basigi fana kɔnɔna na sabula mɔgɔ miliyɔn 1 déjà o bɛ nin application utiliser o ye application jumɛn ye a ye taga Play Store kan aw ka téléphone kan fɛn min Sendwave ye a k'a télécharger n'ale télécharger code promo Drissa 10 a b'o don aw bɛ fɛ ka wari ci mɔgɔ minnu ma olu b'a sɔrɔ o yɔrɔnin bɛɛ u ka Orange Money kan o tɛmɛlen kɔfɛ aw ka opération fɔlɔ fɛn min Sendwave ye u bɛ 10 € u b'o juru don aw la o tɛmɛlen kɔfɛ a bɛ cili fɛn o fɛn kɛ aw tɛ wari sara aw limanaw fana o bɛ nin sɔrɔ k'a to u sigiyɔrɔ la aw dan ye dɔrɔn fɛn min y'u ka application ye Sendwave k'a télécharger Play Store kan a bɛ kɛ sababu ye aw bɛ lafiya wari bɛ ci teliya kɔnɔna la taa ni ka segin bɛ nɔgɔya aw ma aw wari ci mɔgɔ minnu fana ma olu fana tɛna taa ni ka segin kɛ tuguni carte d'identité ko la kurantigɛw ni fana direct a bɛ taga u ka Orange Money la maliyɛnw vidéo a y'a partager kosɛbɛ an bɛna don an ka information kɔnɔna la an b'a daminɛ directement avec l'armée armée communiqué min kɛ an b'a daminɛ o la direct vidéo a partagé kosɛbɛ ce jeudi 23 novembre 2023 les vecteurs aériens ont effectué 3 frappes sur des positions terroristes réparties comme suite ko bi alamisa donya ye ka bɛn novembre kalo tile 23 ma waati min na an bɛ ka Niger président n'o ye général Abdurahmane Tiani an bɛ k'ale kunbɛn ni nisɔndiya ye waati min na waati min an bɛ ka Burkina premier ministre n'a ka délégation ministre 12 tɔ olu ni premier ministre bɛ ka ɲɔgɔn ye waati min na olu bɛ ka kunbɛn waati min na an yɛrɛ bɛ yalala dugu kɔnɔ n'an nisɔndiyalen don an ka finitigilakaw ko k'o waati kelen n'o ye bi ye k'olu ye wulikajɔ dɔ kɛ k'u ye gosili belebele 3 kɛ bi frappe belebele 3 u ye terroriste gosi bi fo siɲɛ 3 yɔrɔ 3 gosili 3 ko gosiliw kɛra cogo di a filɛ nin 2 frappes à 10 km au nord 2 frappes à 10 km au sud de Essouk dans la région de Kidal et une frappe dans une forêt au sud de Sokolo ko fɛn min ye gosili belebeleba 2 ye sa k'o kɛra
dugu min ka surun ɲɔgɔn na a fɔ ma ko Isuk o bɛ Kidali mara la fɛn min terroriste kɔni ye sa o ye bunte o yɔrɔ la ko gosi ko fila kɛ bombardement fila frappe an ka pankuru ye gosili fila kɛ Kidali mara la bi Isuk o fana tɛmɛlen kɔfɛ ko fɛn min ye Sogolonfara mara la an ka finitigilakaw n'o ye an ka sanfɛ pankuru ye olu ye gosili kelen fana kɛ ko nin gosili saba a kɛra i b'a fɔ ko ni dɔgɔtɔrɔ bɛ kɔnɔ fara a bɛ kɛ cogo min na a bɛ tila a ma a bɛ bɛn a ma cogo min na ko nin gosili ninnu bɛnna ma o cogoya la ko nin gosili ninnu bɛnna a bɛ n'a fɔ ni tayɛrikɛ bɛ fini mesure ta cogo min na k'a d'a la a t'a jɛ a tɛ bonya i ma a tɛ dɔgɔya i ma a tɛ janya i ma a tɛ surunya i ma ko nin gosili ninnu fana kɛra ten o cogoya de la opération chirurgicale avec efficacité ensuite résultat correct. Ces différentes frappes chirurgicales ont permis de détruire des camions chargés de matériel de guerre appartenant aux terroristes. Ko fɛn min finitigilakaw ka nin wulikajɔ ye u ka nin frappe ninnu u ka nin gosili ninnu ko a kɛra sababu ye ko fɛn min ye terroriste ye mobilibaw kun falen d'u fɛ fɛn min ye kɛlɛkɛminɛnw na mugujugu la mɔgɔ ninnu m'a faamu halisa n'o de f'u ye n k'u m'a faamu halisa u bɛ tila ka faamu nin bɛɛ kɔfɛ donc kuma ye jumɛn bi fɛn min ye terroriste ye u ye mugujugu marifaw kɛlɛkɛminɛnw ka cɛ ka kɛ mobiliba dɔ kɔnɔ u bɛna taa tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walima u ka complice dɔ de don wa u b'o yɛrɛ de b'a kɔnɔ en tout cas kɛlɛkɛminɛn ninnu kɔni terroriste de tun t'a dɔn a kan ka taga di terroriste ninnu ma fɛn min an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la sanfɛ pankuru olu ye nin camion ye a falen mugujugu ni marifa la olu y'a ye u y'a dɔdɔ k'a bɛlɛ fo ka taga se yɔrɔ min na n'u bɛ se k'a tiɲɛ k'a sɔrɔ a ma tiɲɛ don mɔgɔw kun u y'a bɔ yen nɔ k'a tiɲɛ. Les FAMA rassurent la population que les opérations de sécurisation se poursuivent. Unis nous vaincrons. Ko fɛn min an ka finitigilakaw ye k'u bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ka bɛɛ lajɛlen hakili sigi k'a fɔ ko fɛn min wulikajɔ kɔni k'a bɛna to sen na a ma ban dɛ a bɛ to sen na fo ka taa fɔ min kɛra fo terroriste laban bɛ yen nɔ fo ka neutraliser fo narcotrafiquant laban ka neutraliser fo banbanci laban ka neutraliser ko sinon ko kɛlɛ tɛ jigin so fɛn tɛ bɔ kɛlɛ la fɛn tɛ bɔ a fiɲɛ na wa don o don kɛlɛ dɔ de bɛ fara a kan wa don o don dɔ bɛ fara an ka sebagaya kan an ka finitigilakaw bɛ nin communiqué laban ni jumɛn ko unis nous vaincrons ko n'an farala ɲɔgɔn kan sigasi t'a la an bɛ sebagaya sɔrɔ o la bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que finitigilakaw bɛ sebagaya sɔrɔ cogo min na o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen aw bɛɛ lajɛlen y'a ye bi k'a fɔ fɛn min Nigeria président n'o ye général Abdurahmane Chani ale n'u ka ministre de la défense n'o ye général Modi ye ale ni fɛn min ministre des affaires étrangères ani ministre duuru c'est-à-dire général président ale ni ministre duuru olu bɔra Niger k'u kunda Mali kan bi u nana mun na an bɛna an da don o la k'o walawala aw ye o fana tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min ye Burkina fana premier ministre bi yan ale ni ministre 12 wɛrɛ olu fana nakun ye min ye an bɛna an da don o la k'o fana walawala aw ye kosɛbɛ fɛn min ye Niger aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama septembre kalo tile 16 Mali Burkina Niger jamana saba y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min ni a bɛ fɔ a ma ko charte du Liptako Gourma o charte in kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko ni jamana saba minnu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'i sera kelen ma o kɔrɔ k'i sera dɔ in ma n'i ye dɔ in tɔɔrɔ n'i ye kelen tɔɔrɔ o kɔrɔ k'i saba tɔɔrɔ ni kelen jara o kɔrɔ k'i ni saba ka di ni kelen ni gɛlɛya b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ ko gɛlɛya bɛ ni saba tɔ cɛ n'i wulikajɔ ta ka kelen fana sɛgɛrɛ o kɔrɔ k'i ye wulikajɔ ta ka tɔ bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ u y'a kanu sɔrɔ sira fɛ taa ni ka sigi jago ani sɔrɔ sira fɛ ko k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o fana la diplomasiw ko k'olu fana fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sur le plan diplomatique walasa an bɛ se ka dankari juguya la cogo min na CEDEAO b'an kan Union africaine b'an kan Union européenne b'an kan Faransi b'an kan ninnu ka juguya an bɛ se ka dankari la cogo min na jamana saba farala ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka commerçants bɛ se ka lafiya cogo di kuranko la an bɛ se ka lafiya cogo di fɛn min armement sira kan lakana sira kan an bɛ se ka lafiya cogo di jamana saba jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o baara kɔnɔna la o baara de ye o kan ka o tako filanan c'est-à-dire a baara kan ka bila sen kan o bila senkali jamana saba jɛra ko k'a daminɛ bi n'o ye novembre kalo tile 23 ye ka taa se fo décembre kalo tile fɔlɔ ma ko ka réunion belebeleba fila kɛ Mali la o réunion belebeleba fila o bɛ kɛ ministrew ni ɲɔgɔn cɛ nka yanni ministrew ka ɲɔgɔn ye fɛn min experts olu bɛ ɲɔgɔn ye ko fonctionnaires olu fana na ɲɔgɔn ye ɔ fɛn min ye a réunion ministérielle ministrew ka ɲɔgɔn ye ba fɔlɔ o ye ministre jumɛn ni jumɛn o ye jamana in saba ye a ministre des économies a bɛna fɔ an ka yan nɔ an ka comment dire la an ka Michel Sanu
ministre de l'énergie olu b'a la, ministre de commerce et l'industrie olu fana b'a la. Donc jamana in saba, ministre de l'énergie, ministre de commerce et l'industrie ani ministre des finances olu jamana saba bɛna ni ministre ninnu bɛna fara ɲɔgɔn kan Bamako nin kalo tile 25 n'a bɛ bɛn sibiri nata ma olu bɛna réunion interministérielle kɛ. O réunion bɛna kɛ mun kan k'a jateminɛ ni jamana saba in kɔnɔna na an bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo di, sɔrɔ ani sɔrɔmasɔrɔ o bɔsɔncogo ɲuman siraw bɛ se ka dayɛlɛ ɲɔgɔn ye cogo min na, i n'a fɔ UEMOA tun bɛ cogo min na, i n'a fɔ Union africaine bɛ cogo min na, i n'a fɔ CEDEAO bɛ cogo min na, jamana saba in ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nin jamana in saba bɛɛ la kuranko gɛlɛya b'a la, nin jamana in saba bɛɛ la fɛn min ye commerçant gɛlɛya b'u kan. Donc nin jamana in saba bɛna fara ɲɔgɔn kan sibiri n'o bɛ bɛn nin kalo tile 25 ma, fɛn min sɔrɔ ta fanfɛ la o bɛna kuma o kan, fɛn min énergie fana ta fanfɛ la o bɛna kuma o kan. Aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko nin jamana saba bɛɛ donna centrale nucléaire ko la walasa kuranko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Donc yanni olu ka ɲɔgɔn ye, fɛn min a jamana saba experts ye olu de bɛ ɲɔgɔn ye fɔlɔ, n'olu ye ɲɔgɔn ye olu bɛ baara kɛ, wala olu bɛ sɔrɔ ka sira dɔw bɔ ka papier dɔw bɔ, wala fɛn min ministre ye olu bɛ sɔrɔ ka sigi kalo tile 25 ka kuma jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ, fɛn min ye comment dirais la charte min yɛrɛ n'a bilala sen kan. Ɲɔgɔn ye fana kun dɔ ye jumɛn, charte min ni a bilala sen kan sisan nɔ bolonɔ de bilala la, mais charte min na baara kɛ ni baarakɛminɛ minnu olu ma désigné, baarakɛ cakɛda minnu bɛna sigi sen kan walasa ka baara kɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ olu fana bɛna décider k'a daminɛ bi la fo ka taga se décembre kalo tile fɔlɔ ma. A misaliya ye jumɛn walasa aw ka faamu, min misaliya ta aw ye CEDEAO kan. Ni CEDEAO ta sisan nɔ conférence des chefs d'État o bɛ yen, o ye instance dɔ ye. Ni ye UEMOA fana ta sisan nɔ i b'a ye cour de justice UEMOA o fana bɛ yen nɔ. Donc jamana in saba farala charte de l'État ko groupement min sigira sisan nɔ olu fana instance minnu kan ka sigi, organe minnu kan ka sigi, jɛkulu minnu kan ka sigi walasa ka se ka baara kɛ ka jamana in saba nafa, olu fana jɛkulu bɛna comment dire la o schéma bɛna kɛ, olu fana bɛna bila sen kan nin waati in kɔnɔna la. O la ni nin ministre ninnu tilala u ka baara la, fɛn min ye kalo tile 27 ka taa se tile 28 ma, fɛn min y'a jamana saba a haut fonctionnaire ye o t'a diplomate ye sa ani a juriste n'a fɛn, olu fana bɛna sigi tuguni ka kuma ka baara kɛ. Olu ka baara bɛna kɛ mun kama walasa ministre des affaires étrangères jamana in saba ni ɲɔgɔn cɛ olu fana kan ka ɲɔgɔn ye ka bɛn décembre comment dirais la novembre kalo tile 30 ma. Nka yan'o cɛ o fonctionnaire fana bɛ olu ka sigi labɛn. O la ministre des affaires étrangères olu bɛ sigi le 30 novembre. O la n'olu sigira sisan nɔ olu fana bɛ sɔrɔ ka lajɛ baara minnu kɛra olu b'a lajɛ n'a sɔrɔ ni protocole additionnel dɔ kan ka kɛ olu b'o kɛ, ni sɛbɛn minnu kan ka kɛ, ni texte minnu kan ka kɛ ani baara tɔ minnu kan ka kɛ olu bɛ o kɛ. Donc o baara fana bɛ yen k'a daminɛ bi la fo ka taga se décembre kalo tile fɔlɔ ma. Donc général Modi plutôt général Tchani ale nana Bamako bi, a nana fana a y'a yira k'a fɔ ko ale nakun ye a b'a dɔn ko Mali bɛ k'olu dɛmɛ, a b'a dɔn k'u ni Mali bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, sanction minnu b'olu kan a ɲɔgɔnna delila ka Mali sɔrɔ ka kɔrɔ, k'a b'a dɔn k'an bɛ k'u dɛmɛ, a b'a dɔn a b'an kɔnɔ an ŋaniya bɛɛ kelen, mais a nana fana halisa ka n'a fɔ ko o dɛmɛ min n'a bɛ sen na ko a jar'u ye a bɛnn'u ma ka na an fo la k'a fɔ fana k'a fɔ ko o dɛmɛ fana u ka to sen na. O fana tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min ye don n'a nataw la jamana in saba ministre de défense fana olu fana bɛna na ɲɔgɔn ye kɛ fɛn min ye lakana bunako kan olu fana bɛna o baara kɛ. Donc fɛn min ye général Tchani ale nana bi ani an ka président n'o ye Assimi Goïta ye ani Assimi ɲɔgɔn ye tête à tête la. O tɛmɛlen kɔfɛ réunion u y'a élargi ani ministre wɛrɛ minnu nana ani personnalité wɛrɛ minnu nana, an ka Assimi fana ye ka fan fɛ réunion élargira mɔgɔ wɛrɛ fana farala kan olu ye ɲɔgɔn ye. Donc wulafɛla fɛ ale ye général ye mobile fɛn avion ta ka taga cun Burkina, a nana ci min na yan nɔ a bɛ taga o ci kelen na Burkina fana ni Ala sɔnna ma a kɔni donna Burkina nin waati na. An y'a fɔ aw ye fana k'a fɔ ko fɛn min ye Burkina fana premier ministre ale ni ministre 12 ale yɛrɛ ko cogo di ko ale nana a y'a lamɛn dɛ, Burkina premier ministre ko ale nana Mali la walasa ka se ka na kuma halisa ko an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa fɛn min ye fédération ko kuma min bɛ sen na dɛ jamana in saba ka fara ɲɔgɔn kan fédération dɔ yɛrɛ de bila sen kan k'o de y'ale hamina ko ba yɛrɛ, wa ale nana a ka fɛn min y'a ka président ye n'o ye capitaine Ibrahim ko a ye ci min don ale da k'o ye jumɛn k'a ko ale kana Mali la, ale ni Mali premier ministre
ani Niger premier ministre k'u saba k'a lajɛ ko ni décision gɛlɛman fɛn o fɛn bɛ yen c'est à dire ni hakilila belebeleba fɛn fɛn kan ka ta baara giriman fɛn fɛn kan ka ta k'u k'u jija u saba ka ɲɔgɔn ye n'u saba ye ɲɔgɔn ye u ka bɛn fɛn dɔ kan o la Burkina bɛ taa sira Mali bɛ taa sira min fɛ Burkina ani Niger olu fana ka taga o sira fɛ Burkina fana bɛna taa sira min fɛ tɔw fana ka taa o sira fɛ donc ko nin ci donna ale da a kan na o tɛmɛlen kɔfɛ salon dɔ fana bɛ Mali kɔnɔ salon min ni a daminɛna bi wulada in na o salon fana o bɛ an ka seko ni an ka dɔnko kan n'o ye artisanat ye o salon o bɛ ka kɛ FEBAC la Burkina de ye invité d'honneur ye o salon fana na donc a bɛ se ka taga turu cɛ ni tagayɔrɔ tɛ aw minnu na su in na ou bien n'aw bɛ fɛ ka taga yaala ka madamu k'u nisɔndiya a bɛ se ka taga FEBAC la o salon bɛ yen fɛn caman bɛ o salon kɛnɛ kan donc u nakun kun ye o fana ye donc nin ye Burkinabɛw an'u ka délégation olu fana bɛ yan donc u bɛna to yan u bɛ si yan nɔ ani baara wɛrɛw bɛ yen nɔ u kan ka minnu fana kɛ comment dire la kɔfɛ donc hakili la a ye faamuyali sɔrɔ nin kunnafoni na a ye faamuyali sɔrɔ nin wale ninnu caman na an bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka o ye bonus an bɛ bɔ Mali kɔnɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko fɛn min ye Israël ni Palestine mankan min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nin waati na bɛnkan dɔ kɔni sɔrɔla a jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ bɛnkan yɛrɛ a bɛ ka sinsin mɔgɔ minnu fɛ o ye Américains ye mais a caman bɛ ka kɛ Qatar o bɛnkan kɔnɔna la ko ka tile 4 mɔgɔ si kana se si ma si kana mugu ci mɔgɔ la si kana na foyi foyi kɛ wa o tile 4 fana kɔnɔna la fɛn min Hamas ale kan ka Israël otage minnu b'u bolo ka mɔgɔ 50 bila o mɔgɔ 50 kɔni ko ka kɛ don o don ko ka mɔgɔ 10 bila walima ka dɔw yɛlɛ o sanfɛ a bɛnkan yɛrɛ kun kan ka lawaleyali daminɛ bi 10 heures mais bi ta ma se ka bɔ tuguni donc bɛɛ sigilen don ka sini kɔnɔ sini cessez-le-feu bɛna kɛ fɛn min mugu ci o bɛ jɔ kɛlɛ o bɛ jɔ donc ni otages sera ka kɛ ani banabaatɔ minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka furakɛ cogo min na ani baara tɔ minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka kɛ cogo min na donc olu fana baaraw bɛɛ senna nin waati na